Ni fila ni ko liga almomi fila minena ko injustice ko bingaru gangwa ibito fo Adama Kulubali de nyana ibito fo Adama Kulubali ibito fo Adama Kulubali de pour Adama Kulubali ka binu gangwa ko Adama Kulubali ibito fo Adama Kulubali I binanga mogoga ye sharam tege ni erebe shara do ni Adama de ba do ni Kulubali de ba do to nyefa yane Boni samu ni silima wulila nunu kamasa ke mine sisa qui est justice doya sharia aga sharia tege est-ce que ni bingera ka o ma avocata ou avocata ka sharia tege ku juger aga jo la fa atla ka yafa nyunuge ku condamner e go bingera o tege galibi mina mi fi mo flam fle kasula aga mo flam me kasula que ça soit n'importe qui sans peine ni mogobita kasula nete dore donne mais cybercriminalité la adama fi adama te machine ki bla kasula miga feyiri la ka nyefine fi era ka do ko jongwala nteni chuko ya do ala kwa jongwala abeta fi era ka don quoi dalu contre dalu prévu contre prévu afleni yeminga din chuko ben chuko la yera ki kuma chuko yera na la mais est-ce que ne ba kuma ta mais bi desiri ko justice oli datu donc oli datu ni manga bingero olika oli datu ni manga parce que kuma min boruda kuma bo atoko fla bono chere to doin banjugu nga respect ba kangwa parce que ayinyo soro en fela fo ma te manche bonya mais doin kulushi mi maka kulushi panta kana yereke sans periba ko non kale de ale de bangira ali kaba yere kerefe doin mi maka kulushi panta non ko afisudi mi maka kulishini pa ka jabida abo machila demseni fitini abeni alache demseni fitini ka jabida abo machila kana yereke adunata borata ibu laje ibeteme ukangwa odi bora okunta here dogal mada jamana kaya temangi okunta here ne ma fi ngo wabia hasidiya ne afi wabia fantan hashididu ima famia wabia fantan o hashididi o bora ya dia kuma be kuma danga jamana kaka da jamana nyamgo ka fembe o kera mbena iba ko tigite jamana la abe munga ay munga natara kasolo iya jam ye wajulu kala jume o chukala kabu ke jamana do kono ye wajulu kala jume iya yo chukala kapto mana kanfo president do walma jamana tigi doma ito yo eno mena na kiri bolo ka ibna ko bingaro ga ne ma fi ngo ka biya hashidi afanta hashidi du awo wabia fanta anga boye ali ne ni sigle baro go do mandina sans pere arama dere dum fini bela jele sans pere furuyani ne ali ne sigle sans pere ni hashidi ama bangila ne ba don wa a hashidu fini don to li fela bu dama quoi a hashidu fini a hashidu ka furuyani sans pere o tebiri ima fama wa mate furuyani do bulala ka teme wabia ha alamsa wa furugiyande be bulala ko shine juma e kwa beni alani kirate mate bula sangu bo kwa problem tala mena ame bo la kwa ame bo la angana ya fulu anteni au conseil koromi ngon fleni nyemo mi ba kunai on ta ka kula neto foko kuma yere dugo nan klala ka silamɛya kiri la fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka ko tɔ jateminɛ ni ko président fɔlɔ mɔgɔ b'a kɛ Mamudu Diko ye dɛ ayi sisan Mamudu Diko tɛ président min ka mandat banna sisan Siribara Hayidara voilà donc ayi min ka c'est-à-dire a mandat banna mais ka ta kurama kɛ fɔlɔ mais bi ale kɔni président halisa ayi bon sariya kɔnɔ n'an ko k'an bɛ baara kɛ ni Haut Conseil texte ye a man ka jate i n'a fɔ président kada ka dinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ aw ja de yira kɛnɛma ko in degun ka bon silamɛw ma bi ka tɛmɛ a nafa kan e yɛrɛ bɛ tɔn min ɲɛmɔgɔya la jama yɛrɛ bɛɛ jɛra k'i kɛ tɔn ɲɛmɔgɔ ye i ma kalan jama bɛɛ jɛra k'i kɛ tɔn ɲɛmɔgɔ ye u y'a dɔn tiɲɛna a hadiya foyi t'i la nka an b'i k'a ye ten i tɛ malo ye ma dɔɔni ni hami ye silamɛya ye e bɛ silamɛya fɛ nanbigiya tɛ wallahi a ye ko kɛ e kan ka ban a la o kama ni kon de ma fe maye na so minena ye wallahi ni be hami ala ka dinena igangi kungu imangi kungorota ni tigi defani eble salamu bala de sunna mo wala sunnan tawna
bɛɛ de bɛ k'a fɔ u t'a fɛ a ka kɛ au conseil ɲɛma ye tuguni ka da nin kɛwale ninnu. Vraiment toujours an n'aw bɛ ɲɔgɔn bolo i n'an tɛ ɲɔgɔn bolo dɛ. An tɛ nin au conseil kɔrɔ min kɔni filɛ nin ye ɲɛmɔgɔ min b'a kunna yen anw t'a ka ko la ne t'o fɔ k'o kuma yɛrɛ dogo. N'an tilala ka silamɛya kiri la fɔlɔ an bɛ sɔrɔ k'a ko tɔ jateminɛ. Diinɛ de bɛna kɛ tulonkɛ ye ko e bɛna to ka sigi o kunna yen k'a kɛ tulonkɛ ye ni kalan bɛ maa sigi ɲɛmɔgɔya la e man ka sigi ni ala ɲɛ siranya bɛ maa sigi ɲɛmɔgɔya la e man ka sigi ni jogo ni o bɛ maa sigi ɲɛmɔgɔya la e man ka sigi. An b'a minɛ yan dɔɔni aw yɛrɛ bɔra aw ye nin bɛɛ lamɛn aw ye nin bɛɛ lamɛn a bɛɛ bɛ ka mun fɔ. Ko au conseil président min filɛ n'o ye Usmane Sheriff Madani Haidara ye k'u t'a fɛ nin bɛɛ bɛ ka nin de fɔ ko diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ nin yɔrɔ la i kunkolo bɛ baara kɛ ko ala ko tɛ kira ko tɛ diɲɛ ko de don ala ko tɛ kira ko tɛ diɲɛ ko de don ani n bɛ kɛlɛ kɛ ka jamana ka ta otage la fɔ fɛn b'anw dusukun na an'anw taabolo fɛn min y'anw taabolo o ka sigi jamana kɔnɔ nin y'o de ye est-ce que i y'a faamuya ne m'a f'i ye n ko kafiri o de bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ ko la quoi diinɛ ko tɛ kɛlɛ ye dɛ sans pɛrɛn ka jigin kɛlɛ tɛ dɛ ne dani ni maa si tɛ kɛlɛ ko diinɛ ko i seli cogo ɲɛna c'est ton problème i sunna c'est ton problème i ma sun c'est ton problème ne t'i ɲininka ne t'a fɔ a kɛra tan ne b'a dɔn ne bɛ min kɛ e ye min kɛ o ye de kungo ye ni e sara e de bɛ taa da e de bɛ ɲininka yen nɔ ne de fana bɛ ɲininka où est le problème a problème bɔra min d'accord bref aw bɛɛ ko ten ko Haidara tɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye problème t'a la Haidara tɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye aw t'a fɛ ayi kana k'a fɛ diɲɛ fara lahara kan kana k'a fɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ kana kɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ kana kɛ faamaw ye tɔn min sigi o conseil o ɲɛmɔgɔ don Haidara tɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye ne filɛ nin ye ne ka ɲɛmɔgɔ tɛ parce que est-ce que Haidara ko ne kana taamakan a ko ne kana seliya a tɛ se ka ne bali ka seli a tɛ se ka ne bali ka jaga bɔ a tɛ se ka ne bali ka hali misiri ni ala y'a jɔli sɛgɛn a tɛ se ka ne bali k'o kɛ ɔ d'accord mun na e tɛ t'o sira kan ka Haidara yɛrɛ to yen siɲɛ kelen e tɛ t'o sira kan mun na Haidara tɛ Mamadu ye bon mun na e tɛ t'o sira kan e tɛ t'o sira kan k'i ni yɛrɛ bɔ Haidara ka siɲɛ kelen i ni bɔ Haidara kan Haidara ma mɔgɔ bali i ka seli misiri kɔnɔ Haidara ma maa bali i ka foyi Haidara ma maa bali i ka saraka bɔ mais min bɛ ninnu kunkolo la i n'a fɔ Diko kun ye Mali ta cogo min na n'u taar'u da Diko kɔfɛ n'an bɛɛ kun b'o la n'u ko min jamana kɔnɔ ka bɔ ka fanga menacer i n'a fɔ Diko kun bɛ min kɛ Diko kun bɛ min kɛ olu de ka laɲini o laɲini de bɛ ninnu na u bɛ fɛ k'o mɔgɔ de sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen la ka jamana yuguba wagati bɛɛ lajɛlen na n kala ali kuranɛ la n ye kali ali kuranɛ la k'an kali ali kaba la k'an kali ali kaba la k'an kali fa la k'an kali n ba la n ye kali fɛn na o ye ala ye ala ka masaya wagabiya donnen don mɔgɔ o mɔgɔ la n kala ali kuranɛ la jadisiw bɛ fɛn o fɛn na Mali la ka da bɛɛ ye jadisiw bɛ ka fɛn o fɛn kɛ Mali la n kala ali kuranɛ la a ka da bɛɛ ye parce que ne de b'a dɔn fɛn min don sans pɛrɛ o bɛ siran k'a fɔ de jadisiw bɛ tagabolo min kan sans pɛrɛ wagabiya tagabolo b'a fɔ de wagabiya taabolo de b'a fɔ wagabiya donnen don mɔgɔ mɔgɔ la kosɛbɛ sans pɛrɛ jadisiw bɛ fɛn o fɛn na Mali la n'a ma da bɛɛ ala n kala ale kuranɛ la ala e de bɛ jɔn dɔ o de kama ninnu tɛ se Haidara la u dɛsɛlen don Haidara la Haidara kana bila dɛ a bɛɛ ni ala cɛ élection t'a la mɔgɔ wɛrɛ kana k'o sigi o tɛ foyi élection t'a la foyi t'a la silamɛw tɛ o sinon ne bɛ ka ala ɲini ka ban sans pɛrɛ ne mago bɛ e ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ o mun bɛ se ne ma i ka diinɛ ɲɛmɔgɔ mun bɛ se ne ma a mun de bɛ a bɛ ne ka seli baliya a bɛ ne ka sun baliya fo a mun de bɛ se ne ma sisan ne bɛ mun ɲini ne b'a dɔn ala c'est-à-dire ne bɛ ka ala de ɲini ne bɛ ka lahara de ɲini wa ala ɲini yɛrɛ tɛ dɛ sans pɛrɛ ne bɛ ka n yɛrɛ de ɲini parce que ala ko ni selila i bɛ seli yɛrɛ de
i b'a sɔrɔ lahara de ni suna i b'o k'i yɛrɛ de i b'o sɔrɔ lahara de n'i ye jaga bɔ i b'o k'i yɛrɛ de i b'o sɔrɔ lahara de sans pɛrɛ foyi i m'a faamuya ala bɛ i bɛ ala fɔ ka wale ɲuman min na n'a ye hɛrɛ k'i ye i ka fiɲɛ sama ka bila i ka sunɔgɔ i ka wuli ni dugu jɛra i bɛ ala fɔ ka wale ɲuman dɔn mais Haidara aw bɛ Haidara fɛ aw tɛ Haidara fɛ Haidara tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye foyi foyi Haidara tɛ nin si ye aw ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ mais a y'aw ɲɛsin ala ma a y'aw ɲɛsin ala ma ala ko tɛ o yɔrɔ de la i bɛna ye ala ko tɛ ala ko de tɛ place ko de don sinon maa o maa i bɛ miiri sini na i bɛ miiri kaburu la i yɛrɛ dalila la ko ala bɛ yen ko kiri ye sini ye hali ni Haidara tɛ ɲɔgɔn ye quoi hali ni silamɛ wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye quoi hali a sɔsɔliw bɛ kɛ yɔrɔ min na i tɛ taa o côté fɛ quoi mais hasidiya ani ɲɛngoya ani juguya cɛw bɛ silamɛ wɔɔrɔ dɔn dɛ hasidiya ani ɲɛngoya ani juguya n'i ma kalan bɔn e gula ba ye ko n'i ma kalan k'i tɛ se ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye n'i ma kalan a kɛra tan donc o b'a yira k'a fɔ ko n'i ma kalan i man kan tɛ ka kɛ silamɛ ye donc n'i ma kalan i man kan tɛ ka kɛ silamɛ ye o de don kuma ye o de ye o n'i ma kalan yɛrɛ tɛ dɛ ne ma u ka arabukan fɔ e man kan tɛ ka kɛ silamɛ ye parce que ni Haidara man kan tɛ ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye sans pɛrɛ kɔrɔ ko wayi ko non ko n'i ma kalan hali man kan tɛ ka kɛ silamɛ ye aw bɛ fɛ k'o de fɔ aw bɛ fɛ k'o de yira mɔgɔw la e b'o faamu cogo di ne y'a fɔ ko ninnu fɛn bɛɛ ninnu dusukun na ala ka ne ye ninnu natɔ ye a mɛnna dɛ parce que ne ye ninnu ye dɛ ala kana mali bi ninnu tɛgɛ wɔrɔ tile kelen ala kana kɛ ala kana cɛ janya ŋaniya b'u la diɲɛ kɔnɔ tɔɔrɔsu bɛ jahadi o jahadi la a jahadi a ka d'a tila bɛɛ ye a ka d'a tila bɛɛ n terikɛ e k'i jɔ sa e k'i jɔba ye e k'i jɔ e ma ne faamu de o est-ce que e ne faamu e m'a faamu e bɛ taa lajɛ kɔfɛ de ne ka video manamanakan ninnu ni fɛn olu tan tɛ yan koyi a ka d'a tila bɛɛ ye i m'a faamuya voilà i m'a faamuya an k'u lamɛn de bɛ kɛ ten dɔrɔn ni maa min jamana dɔ b'a kɔ o bɛ ta ka na cogo maaw kunna tulonkɛ don wa ko o kuma tiɲɛw tɛ fɔ k'o tɔgɔ ye ko vote ko de don donc vote de bɛna kɛ vote ko kuma tɛ nin na mɔgɔw de t'a fɛ a y'a wuli ka bɔ mɔgɔw kunna bɛɛ voilà vote t'a la mɔgɔw t'a fɛ ka wuli ka bɔ mɔgɔw kunna a tɛ mɔgɔ kunna o parce que a ma b'a bali k'a ka silamɛya kɛ o walima fɛn wɛrɛ de b'a ko la wa min n'o tɛ kelen ye fɛn wɛrɛ de b'a ko la min n'o tɛ kelen ye ni Haidara ko erreur bɛ yen bi n'a ka di ye taga n'a man di ye kana taa ni Haidara ko erreur bɛ yen bi n'a ka di ye taga diyagoya tɛ o juru tɛ taa don maa kana i kana sigi erreur kɛnɛ kan ni Haidara ko silamɛw an ka bɔ an ka nisɔngoya yira n'a ka di ye taga n'a man di ye kana taga où est le problème i bɛna dɔn ko juguya silamɛya tɛ bilen dɛ juguya quoi fɛn b'a la ni mɔgɔ ninnu filɛ nin n kalila ale kuranɛ la ni phénomène filɛ ni nin ma kunna bɛn ne bɛ fɛn dɔ la ninnu kɔrɔ ne bɛ fɛn dɔ la nin kɔrɔ u kelen-kelenninw taga Bamakɔ bila ka taga ko wayi k'u taara fara jihadistes kan u kelen-kelenninw wa u taga Bamakɔ bila k'olu taara fara jihadistes kan so m'a faamu de ne b'a dɔn fɛn min don quoi ne b'a dɔn fɛn min don an ka taga an k'u lamɛn ka di bureau la k'a sɛbɛn arabu la ani français anw tɛ ninnu reconi ɲɛmɔgɔ ye an mana nɔgɔ kulonkɛ la koyi sɛbɛn koyi a ka kɛ ala kama jɔyɔrɔ min n'a bɛ a la o jɔyɔrɔ in a k'a bila san naani voilà foyi wɛrɛ tɛ o Haidara bɛ jɔyɔrɔ min na ne b'a f'i ye n ko ala ko kɛlɛ tɛ foyi tɛ Haidara nɔfɛla dɔrɔn don Haidara nɔfɛla don mais n yɛrɛ ko Haidara kɛlɛ a ye ala ɲininka n yɛrɛ ka nin juguyaba ta ka Haidara fana sɛgɛrɛ o taara ala ko tɛ tiɲɛ de ya aw yɛrɛ b'a fɔ ko ni ala ye min kɛ min ye ni ala ye min kɛ min ye dugukolo sanfɛ k'i k'o t'o bolo wa
bon n'a ka manda do fana sadi a manda yɛrɛ tɛ dɛ n'a wuli don sera ala yɛrɛ bolo n kala ali kuranɛ la o bɛ kɛ quoi aw bɛ se k'aw ban ala la cogo di fo ka na kule ka taa pankartiw dilan ko wayi ko n'o ka aw tɛ Hayidara fɛ donc aw ma sɔn ala ya an ka bɔ yen an ka na tile 2 in na Hayidara bɔli min kɛra Kuluba a bɔli min kɛra Kuluba ala ako furu mu khali defu ko de ala ka be ka neni jamana kono islamiyya be ka neni ala taala be ka neni Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar tigo baraka si lion de dieu fulini wali mandon ani barkada ka seme kata ima awnyebe imam Mahmoud Dikola avec anga kaside sampere na kashira wallahi sampere ni digo kashira oye blogu kashidi ani nanfigiya kashi ani jamana ci kashi sampere ere ne ga video ndo temedo ne ga woduna wabiya kungolo misani sampere ima famu fo arasa fulani mira oba do kungolo la fo ga lege bone la kwa so fulani nkadne sampere ni digo kashira ama kashiu sampere ni blokute criminel amakashi terroriste amakashi sans pere ala mogote kira mogote ani ala mandi ani foi mandi sans pere foi te jamana chila kwa foi te sadi clan do kundo bandi clan turu sadi bandi clan bele de kun akunyo do erozomi clan asimune nana erozomi chiga boy kabla da kun fetala ama kakashi watil mangi be wabiya na figa do goromina sans pere ma te kashi nu o be kashi gu yere hinado mo le ba guni ala kadi wala fata tiete de abeni ala tiete o de kana bo akoro kalama o de toujours gi ga dana daliga nugo debi wabiya ba forum na yalla sans do rete de sans pere goro ni mo kashi ba go e dine kada go fa kashi ra kutuba labi tiete de o de e ga dana daliga sans pere wabiya sans pere ni wabiya be juru sara na be juru sara sans pere ngangunci wabiya te juru sara de ma te juru ni ga juru be wabiya la sans pere lara de ba bo nyona ta sara wa ma ta ka barage la to nyota me wabiya ka ne budone sans pere ne tudo ne nda dula no amangwa ne budon origa mane afi ngopuri ga wabiya kana son fieu atu ga do soro o ni manabe doila ite se mo ma ita to la mebe ala de yini mais ni fanta e wabiya la do sans pere hashidi deno se ga barato wabiya o hashidi di niyo yedro abli kun la ko hashidi dun nkalla ali kuranela fanta wabiya o hashidi de fura fo itala to era to la mo ne de bo fiena ta he di ko ba kashi aka kashi ga sans pere na kashi ra jinya wulila na kashira an bo an to dun chogola na kashira an shin ko chogo be changer na kashira an be ge chogodi na kashira e kanga mu werege sisano na kashira wanga shufe ko balia aka kashige na kashira ere di na kashira ere ba konna godo no ka kashira donata borata sans pera na mun ko mo yana no na kashira abe kashimuna anga boy amena na wa amena toujours phobie ne Hayidara denge de ya kuma quoi tellement que o te kuma ere badara o te kuma mais no ye ga kuma bi ni mamunun bola ko sayna ala kila kangar danye ko kana tagama kata fama ma kata majele la no ayi ma mimbe amami amabo ala ye akangar da yaudiyo yere yu ka tawrata kono ko aw kana tagama wala tamshu bi bari bon yemen na toro sube ko ke mallani chei akadai ni sans pereni ni masra mali justice ni ume kuma do ba da kono folo la kabako dungwa ni minde ni petini minde chere tere petini ngwa ni petini minde abeni ala che ne petini nga fengo la je ni kuma do ba da kono jadu sube fenga angania ayra ba do ala ba do kira ba do dusuna kadai kwa ni petini minde ibu ya tanna ba nyemu ka demsani fevena ta be demsani fitini unde kwa abe demsani fitini
kalworo kala magandro ubna dro ka fambe ke mangay quoi kalworo kala magandro ubna di ademsanu de bnu sigi uda do jamana nyamo la quoi isi ida balibe ban quoi ubnu sigi amana mana kandita ka nyeshi jamana nyamo ma quoi isi le da balabe ba tellement que mogomundo juguyambu dusukuna dnyegono jugambu ni bega wogabia ke wogabia moderniser ni gara wogabia fie sans perebega mo juguye quoi kana sonde ka moderniser ini bega kun quoi wani bega wogabia mina mi fiene wakita budo be ko muslimu abugari na tawrid ulito ene kuraneta ibamba kuranega ala kuraneta mata bana ci chugutala yela ma chugutala ibamba kan suna kitabu misenu femme bulo uyere da besebe uyu sugu miriga sebe uyere jogo femme tebbe uma adama de ala uyu de sebe ka wukala kana sone kala li kuranella kala kitabu foi ma sebe mamadu kile sallallahu alaihi wasallam kurane de chira madra bana barabana o doronta fembe kurane kono ta femba to kono bebla shite chi kurane ndrone chi kurane dro o drone chi abana ala de o chi abana ni tara chrétien fe bibulu de abana ni nana islamé fe courane de be abana fon bleni un article de ben ngono article o moyne jamana ci lawdu anga idara dingela me hasidu dama farale nyonga ko islamé o islamé de kanga danuma ni o islamé no ka ala menna u kangu neni tuni hasidi meno be misiri kono nu ka kira nenna o nu ka kira kanga neni tuni parce que hasidu de do nafigu de do badra wala kala islamia nenia ka dangari islamia la ka fo kwa sira yoro la amangante ka se yoro mima fama o kanga fe kala ya kala benyana ya sigatalla mugo interpeller ya police sola mugo interpeller ya gendarmerie la mugo interpeller ya auprès des autorités maliennes ko parce que ku ye dankari doka dina la ya o kara anyana ya sigatalla parce que ko temena danka mais aba kono ka foko mali dorone kanga ke aw mugo be mina ko o de kake wala ai ngube tende wogabia numbe tende sisa wogabia o de mango wogabia yere o de sisa wogabia o mafanga yere o de sino samp aye ma aw ya yere o de aw ya yere o de aw ta ngani juguye mais sisa ntaw oli mago be mina aga kidinwa sans perno de beke malaya e che o tege malande aw borani ni woro mina klefe aw nana wogabia soro malila kana dine chama soro malila mais aw klef ni sandaba do wogabia mi baw bulutan sans pera aw borana e woro na e signa yinno de ante nyala aw borana e woro na e signa yinno aw borana e woro na e signa ante nyala quoi ante nyala ima fam ay islamé de amba nyini ni malien bekara bi islamé o de anga nyini fay sigatalla ni malien bekara bi islamé o de anga nyini fay mais malien bekara ke islamé ina fo awu moko bi islamé amina no kera mali biti sigatalla nya fo ay ngo fa boya me ba boya mbe mais depuis islamé akura na o kala jedoro mungera aw ma kunu kuma o chaba kalama sigadalla me anga kunu taw toile aka bitana je bi mumi ka fanga misiru kono kwini fa be kele sigadalla fuiti ni fache ai ni fasra na alanye ni ere sra na alanye abana me na masra alanye ka fuiti ni fache ni fa be kele sigay karamo ere mbe songa ti jo kibe ni darsu fo kalande ibado yi ko ala badela ni fabrique kelingi ki say ni fabrique kelingi dina mo sabati bola awa qur'an de ya foya hal ni ka ifa wal mayba nu ye fenge ko minti be o ye qur'an de o ti hadisa de ko iki nu o dimini koro ko ki dabarati sigatalla ala nyinina nu yi bla fena mini ala tatibe ko iki sebo ula ko me ko ika kenu ye ke ko dumana sigade ofo Allahu akbar me karamo ko be ka mun fo bi buru de bala kala deni sigatalla
sadiri se kan sigi u bɛ ka fɛn minnu fɔ ko m'o bɛɛ fɔ su in na mais n bɛ ka kumabaw de di aw ma ala nɛninba ti dɔwɛrɛ foyi ye ni selila ninnu tɛ wallahi minnu ko seli y'a bɛɛ ye u ye ala ka kuranɛ nkalon tigɛ fɔlɔ siga t'a la olu de ye ala nɛni olu de ye kira nɛni olu de ye kira ka diinɛ di dɔgɔyalima ma n'o tɛ diinɛ o diinɛ kɔnɔna la n'a jirala k'a fɔ ko jogo de ye silamɛya ye diinɛ jogo de y'o diinɛ ye maa tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka gɔngɔli sigi o diinɛ kunna o ye tiɲɛ dɛ parce que maa min ma n'o kɛ a tɛ se maa yɛrɛ ka kuma a b'aw da de di ni maa min ko ko jɛnɛya ma ye dɔn na non nin ye tiɲɛ dɛ n ko nin tiɲɛ o de kama Haidara ye jogo ko fɔ dɛ Haidara ye jogo ko in fɔ mais wagati yɛrɛ la an t'an sanse a kan o de ye parce que adamaden ni jogo ma ɲɛ i bɛ kɛ hasidi de ye quoi o de ye ninnu i bɛ kɛ hasidi ɲɛngo de ye quoi kana na seli ma dɛ seli sari seli san pɛrɛ i wulitɔ la i ni dugukolo ka yala quoi ni jogo ma ɲi dɔrɔn fu dun quoi ni jogo ma ɲi dɔrɔn fu don diɲɛ kɔnɔ ni jogo ma ɲi n'i kɛra hasidi ye fu don quoi fu don quoi sabu sala ala ye barika min don Haidara la san pɛrɛ e ma ye tellement que Mali wagabiya mango wagabiya yɛrɛ yɛrɛ o dɛ a minnu bɛ réseau sanfɛ tellement k'u dɛsɛra k'u barika ba san pɛrɛ u taara Burukina wagabiyaw nɔfɛ k'olu fara u yɛrɛ kan ka taa Côte d'Ivoire wagabiyaw nɔfɛ ka na ka taa Sénégal a tɔgɔ wagabiya dɔɔni min bɛ a tɔgɔ Guinée u taara olu bɛɛ nɔfɛ ka na san pɛrɛ Haidara kama quoi Haidara kelen kama depuis yen nɔ aw t'a bɔ yɔrɔ ɲini fɔlɔ aw jɔn filɛ nin ye a tɔgɔ filɛ ka bɔ a tɔgɔ mun yɛrɛ n t'a dɔn histoire b'aw jɔn na yan nɔ aw jɔ ka bɔ madarasa la dɔrɔn kalo 6 kalan magan dɔrɔn i nana dɔrɔn dɔ bɛ misiri dɔ jɔ dɔrɔn k'i kɛra o alimami Haidara dun y'a daminɛ a mɛnna de ka duguma kalan kɛ ka b'o la k'a sɔrɔ fɛn t'a bolo san pɛrɛ a bɛ nɛgɛsoni ta bajan ka taa dugu ni dugu ka taa a fɔ k'a ye tobi aw ka taa ala ma a y'aw jogo ɲɛ bajan ka bɔ bajan na ka na kamigo la kamigo a bɛɛ ni ala cɛ ka taa dugu ni dugu la ka y'aw jogo ɲɛ hali na aw tɛ seli aw kana kɛ silamɛ a y'aw jogo ɲɛ ka taa ala wɔrɔ la a y'aw jogo ɲɛ Haidara ye kamigo ta ka taa nin kɛ a ma dɔwɛrɛ bɔ a da dɛ ala kama a ye nin bɛɛ kɛ ala de kama o doni kama ala kɛlen o sara sisan aw dun ko ko n'i y'a kɛ ala ye ko ala b'i sara ala kɛlen o sara sisan miliyari caman jama caman misirijɔ caman san pɛrɛ ko ayi ko ayi ko tɛ wa ne b'a fɔ n ko hasidiya don o dun y'a ka tɔrɔgɔ de kɛ ala ye a y'a ka tɔrɔgɔ de kɛ ala ye ka fɛn bɛɛ kɛ ka kamigoni ta ala ye ka si sira jugu ka ala ka a tɔgɔ bajani boli ala ye ka nin fɛn bɛɛ kɛ ala ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ni ala y'o kɛ sisan aw ko ayi ko tɛ silamɛ ye quoi a kana kɛ silamɛ kɔni ye mais a kɔni fana ye min fɔ o ye éducation ye a y'aw jogo ɲɛ ale kana kɛ silamɛ sa mais aw k'aw jogo ɲɛ ni maa min y'i jogo ɲɛ i bɛ hinɛ ni maa min y'i jogo ɲɛ i dusukun bɛ sanuya ni de fɔra mais jogo t'aw ta la k'i seli quoi k'i seli ko n'i seli k'i seli quoi ka bila cɛ kɔ su ni tile hali ne ko n ko ayi ko t'aw ka ɲɛmɔgɔ ye quoi aw ka ɲɛmɔgɔ tɛ aw ka ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ min ye je sais pas quoi o de kama o conseil ɲɛmɔgɔ ye ne t'a dɔn fɛn min don quoi aw ka ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ min ye aw ka ɲɛmɔgɔ ye min ye aw ka ɲɛmɔgɔ ye min ye aw bɛ min kɛ a y'o kɛ Haidara fana bɛ yan fɛ maliyɛnw de ko ko bɔn anw ta ye nin de ye ne t'a Haidara ka tɔn na dɛ san pɛrɛn de b'a ka tɔn na diɲɛ wuli tɛ don Amsaridini na Amsaridini tɛ dɛ fɛn o fɛn tɔgɔ ko tɔn ne tɛ don o la diɲɛ kɔnɔ i m'a faamu ne ni Haidara yɛrɛ tɛ taabolo kelen ye parce que ne ye wagabiya ye Haidara ye dɔɔni mais min ye lɛgɛsɛ ye o de ye lɛgɛsɛ ye o i m'a faamu ya ne ye wagabiya ye Haidara ye dɔɔni o t'a yira k'a fɔ min ye tiɲɛ de o de ye tiɲɛ ye o Haidara sɛgɛnna diinɛ nɔfɛ aw dun ma sɛgɛn aw fɛn filɛ wajulu la sisan aw denmisɛnnin fitinin ninnu denmisɛnnin fitinin fɛn filɛ wajulu la san pɛrɛ aw bɛɛ fa d'aw bila ka taa madarasaw ni fɛngɛw la ka sɔrɔ ka taa aw ka taa n'a min ma taa Moritani kalan na o taara Marɔku kalan na n'o nana dɔrɔn alimami Haidara m'o kɛ dɛ Haidara y'a ta bɛɛ ɲɛnabɔ Bamakɔ Mali kɔnɔna la Haidara y'a ta bɛɛ ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ
ka bega ala beda ma mali kono o were ka nyena bosa na nyena wala be ka ofe o de ka mande ofe nga ha shidia de baula kwa nyango ya ni jugu ya kwa o de baula te fera mokota mais sans père na autant monta nyele ya no kwa on yo wa bien mi a moderniser li sans père autant neto netende ala hasidia neto la de on ya moderniser li ni ma fi ngoni bolo te sans soro kanado wa bien la wa bien de to wa bien fami yalla Urabia e groupe no ga nyon ko men worode figa ko de fo war chamani gakimu na folo chamani gakimu ibe ni mania me fantani Urabia sans pere wa ebe saite do dala sege bagatoni Urabia sans pere ne be do dala tum ete do dala ere nya kono parce que ibe ga hashididi nema sege bagato folo mingara Urabia sans pere go wa kono hali shinu buchu kan abeni ala ni kirachi tanye soro wa biya fanta o muso gonia me o muso segano do jela tegala abeni fa muso hinabe do ila kwa beni alangre san kalotan sawa fansi ta fe sawa ha san kalotan sawa alli mo ma fiena ni be faga wa biya ere muso do ka wa biya muso do ibita sugula dro ni tra sugula ni babini sugula e muso sena san pera che wa biya wa fura fo itala hali muso tsega fini nyana madu hala tsega bab samara nyana madu ni babini sugula e muso sena sugula san pera che wa biya o te koroboere se ne bu dondi peni ala ni krachi o mainde unana ko fuga jamana en borota te borota ali san pere na be borota ya ate bonde waro ni gofo de waro mo te bali ngi gate ba parce que ne rek mala ko we ne bon nu me aidara nu me aidara ka chien de aidara ma dom na fene ogme na mene ovie bonne onu ogme na me odune ha na ni chien fo bi mais est ce que ne ko mo jabi ne ta o jabi ni bo so no tenen mo chew abna in box ono no dani ye chien fo bi ye chien fo aidara ebi abna in box ono wakati kile aidara frega mo homna ne bli ishite ne nyesarla meni min dona ne kungulo ne femi chien dom na ne bodi fo sans pere cheto bali musoto bali kwa o ne reke chodi cheto bali musoto bali sans pere ni ala erete mashi personne moshi afarako wa biyo ayaw jogode nya wa hashide adabla ayaw jogonya wa hajugu adabla ayaw jogode nya oka jugu adabla oka hashidi adabla awedi dabla oka jugu nye jinya kono kwa ni ndoro ni forawi haidara u conseil président o haidara ni ke chiente o ega haidara to iga alako ke bay ekiga alako inge haidara to insa iga alako ga haidara te dore ala ere ga jongo ala ga jo haidara ala ga jo iga alako ke bay awu ka autorité ko haidara kwa awdum bo haidara ni yede sanjoli ala madena ni manifi yere bi miri doni ifama se mamina sans pere yere tna sola ifama se la parce que ne me demzen chamana o ba aidara fanga bi u fo we aidara kele ka sege fo ka tasu ka sayama wala be malolin fa aidara yi ima famia me aidara ba perevu ira la ko wa ka gote go kale ko alla sara le ko wa ko don ko misiri jon fanga me ale misiri mi jo sans pere o be farale jon o tsaka nyona jo misiri 10 milliards abojo bo de fora ne gbe mina de o de fora ngobe mogote ale quartier kura de créer quartier kura ko donyumana wa donyumani di ale quartier kura de créer aw gawte fara tela mali développement la a contribuer la mais mali chili la sans pere no mo contribuer au de la o de tiens mali développement la haidara contribuer la mais mali chili la sans pere au contribuer au de la mali chili la est-ce que ce sont le choco ben kuma la so le choco talao e boite ne di e boafle ni boafle wa bia o ga président bois ntai malichi bois terroriste bois jihadiste bois ka shigela bay on a aussi gars foga c'est pas la peine quoi c'est pas la peine ne nous chokumna alaga obe fen alaga shidaw alaga shini kenadi de aidara made abeni ala ni graje sans pere woni mari pharmacie bon la sans pere ti so de non
halna dana iba kelempe ma aidara ga iba abe mona bo aidara la sampere ga to dien ngona fo lahara oh sine ba do avenir be iba la turu sans complexe waji ajeli be sirigledi abeni ala ni graje halni aidara dem be amakuna dana iba la sampere auti c'est quoi aba fo ko aidara halni aidara ya da wala na dana aidara ga iba ma sampere ali be dum abe dimi bo akabla bela quoi abe dimi bo akabla bela yoro goni ngamise parce que aw jelu de te sirigli na obe kuma ni heni de juguya obe kuma no di heni ni juguya obe kuma no di quoi obe kuma ni fara li di kata glo mo do la kuli fara ka ma fara ga bonyo na ndiro unta fe obe kuma no di ji ko no di mai aw te kuma fio aw te ala ta fo fio fo kata bindo de ka jago ya kata bindo ka am ta jien fa ni me fe namata bi président aw nata bi ministre doka wala mabta bi dine mo doka wala mabta bi ni ngatombeta wala ni kerata ne ba wajuru la obbe kuma nodi ni kerata wa na boro la sans pere utina ko wa kono ko purane kono kerata na wa ko adisa kono o yere ka adisa wala tere olita bugari kono muslimu kono numa fo ba fo ni choko lata uyere ka adisa min sebe bo be chorba to ngwa ala bege chorba watu abatu o masala nere dani tafu chamanta idara la ngui nere masala sans pernet trans ga réfléchir à la mendi aga kuma ke choko anabe femun fo anyame jie claim na kombi parce que ale ba avancer la on quoi ale ba avancer la ko jugu bon auto de woro quoi auto miri foi la auto de woro quoi aw be famille djia kono dro sans pere wala ala ga nuga doke ngase ga soden kele doute de soden kele njo ga muso flana place be soro chogodi ami nyongo nonne pour nga muso flana na do dina diga bazile non diga o du za sans pere kata mo wa bitiki dala ko serala kata koksera la mo ga bidigidala ha katla na wulafe kati yera soro ba ko non ke de islamé akerata donata bonata pour que mo ga nyema c'est pas comme ça abo dusugune ala ma de ni dusugunya ala ba bedima ni dusugun i dusugun clé ala ba bedima is ala ba dima ala te gela choko yera talaire ah mais ni awe ni ye choko lata dore to aw gana dane sans pere arabu kan fo integui o test la mari nyefo moya wa nga jamana de feri anga jamana de te nyagami on sigile nyene asim depuis diko tara awagabia demsani awagabia ni femme fleur réseau sans fait asim yere de commanda chi quoi bed ala de krache wa asim kelen de président na sari ere ma ko li tawi commandoué alors que non oh non, dans 1961. Oh non, dans là. Atla kana sa ko jabu ya ko fa ko tadi ta ka ni ta ka sigi mo ko ta ka. Pour il sera passé. Donc abe mo to yi. Aw ni mo be bene mali de la. Aw ni mo be jagu ya de sno. Aw fene aw la fiya mandi de. Abini ala chawte la fiya. Wa ala ta o sa ko ge fiyo parce que ala yere ba long. Eche, na la ko ma o sa ko sang basra o sa ko gera de. Bon début no wala awerga nga were nyinga donc abayedara tuy ali présidente mais au conseil président aidara yi malio memindo o jara minyi no majami sans perenga jigoka aidara de au conseil président ne aidara au conseil président na digli no mina alaki halaki du wolo sanfe sans pere au conseil président do ama fi alegra slamé au président o ni sono mao et bienvenue ni ma so mao takani senflay ale mi baliga na seli ami baliga mesri jo mais aidara de au conseil président o jara moyo odo o majia moyo odo wa sans pere mali be faranyoma chete mi mise ga wuli ga boy wa sans pere election ama ka election ala katami katanga jamana di digo nyo kata islama ko nyamuga di digo nyo na doma kata di digo nyo na doma o de teke blame no de ba okungolo la o de teke anga takado bonere islama era la ne do siglisa ko article wa ko au conseil article la quoi debut no amage business ge roy debut no agara islama go aidara kana bla
atabla bi atabla shini aw nana fo la ko boagabla o laban o gara ko boagabla o laban ko almamtari joga ka kashi boulevard sanfé sans aw kana da kashi mare sans pere aw ma pancarte dla ay tara tabla bi atabla shini atange jamana be chokona ni jamana ma basi atabla ama fa ko bo nyamo yere kana gasla me ala yere nyamo kana gas o conseil yere nyamo yere kana kala mais sans pere ay tara di tagabuyi atita kabuyi bi atita kabuyi shini kata kabuyi ka jamana dawma ma yere be conseil président ta di fantama bulukulu ma wa do ma ibadi joma nunu nasa ibadi joma jon conseil président iba ta di jom abedi ay tera de ma na folo ba le de fe abela de ma fembe o be ta dawma muna abedi ay tera de ma parce aller dusukun kay awo ale ngani akaya abeda madi ni ay tara kun ngane ka jugo ya gila ko ala ga chukubna ko ka me kata sa perna ko me kata ni ngane ya jugo rete nyede furato la de ala bi maludi ma ngane jugo ko dande bola o temere ma ngane jugo aba nyini woro jaw ko nyini ngui o ma fo mu che chorba mbora woro jandi awo etisa nyo folo ala ka bi sara ni chenche yon o tisa ka kew etsa ay tara ka foto ko be chinya do wa chiete Bajan ka bajan ta barawuli ni segu nunu fenga ka bedu nyona sigaso nunu ni kai nunu aidara ka kai ta folo nga begara ni bajandi bajan ube dugu boli ka ta bajana katani ala toy ayoke mo ke o ayoke ese ayoke re boy chokora to ne obe chokora to jamana be chokona be jamana be chokona parce que ngania mbawla wabia do ga teti ta sans pera go bodungudu manifestation akera ta ni gara jamana ka galon ta kada parce que ma te galon te ga te mo ne budoni mite nyate nye kwa donc obe chokora to ngwa aba bitu aba shini to ngwa wa alla awere ma to yere parce que ala ma bariga do la kwa mam mi se ga malo san pero o barga ta keleba ala ma barga do a keleba o la mum se ga malo te ngwa ne re bo do ngwa o tawla ko taw shila kwa se ni barga be mo la to ngwa amba idara fu ka jamana islam nyana ma be fu kas jamana islam nyana ma be fu mun ba idara yare jugala ala kana fu ala ka shini kena dawma aka gaw nyana ala ka shini kena dawma me jamana be chomna asimi nun na doro kuba nyagami anno kaidara to no ati nyagami de aidara kana wuli ga bo conseil président la na wuli la beni kurane che ka wuli ngani yami menuna abeni ala ni gratia toro jadisi ngania ani toro singania ibo beta u bega ko laje abeni ala che ma fore wabia moderniser ube wabia ube ina fo nere nyona munu ni ntate keli sa wabia anklalen do fo kila ora damado munu ni nunu awni nunu tate keli ani mami ni matebe mami nyenwe mami ba fo ko ali kaskati do mai sans pere ne ba wabia chorba ro sigle oruna ko mu mai ko pantalon doni mai pantalon ne ma fia halle iga sojo oliwe boso ko wa go no ko etachi jo mai ko harabel no menu era so wa do ala ni e molu sa wa go no go mai ko harabel de bine ni sigle ko wa ko pantalon doni mai ko shani me pantalon me na ko mai ngwa ngo mateni mbege kuma mo go beteme ndo ngo sari klega fara meteme kwa mateni mbege kuma e kwa bo shani pantalon de temine sans perni pantalon be mine parce que sembe ina fo malakala kwa pantalon temine jago ebe zarabudu bo ma shimi baliga zarabudu ngwa pantalon shenma me camera migi filmer de sans pera fo go haram yali ngwa nunde kuma e arama deni be kuma bi réfléchir doni di ibi miri doni doron quoi ni miri dora be famu quoi ça des femmes de mentalité modèle do c'est pas possible quoi ko pantalon mai ko fa vo chaîne me pantalon na ko mai ngwa ne da video te do ne ala je kala je ngo bo nu do ne taro nu
mais c'est pas possible quoi. Mais ala ka here ka wi quoi. Ala ka dusugunya do rete dusugun juwa do ala ka dusugunya quoi. Ala ka outsala neta te fere sa pere ne nga kuma ke kanga chiefo kanga chidi ka temeni sefle papa mbole kofe ni wulu min boro la atene che atene foiche parce que ne ba do abene ni mogomi che wabia bega patron sans période digu abene no diche suna bega mise tenen wabia foiche a bela jelenga patron ba wa gwangwa ba anuga patron ba were dalenu mina u fere ta mi semine ka mi fenga no digu abene no diche yoro wa mise okula ne tawiyere kabe ala ne danne ma diliga duguma mo kelew abene san ne ba do mi ko gadi ade mi ga patron ne bori ta kwa ne bori kele kwa we ne ga kele chwa di suno aw woni ta wa mise aw mise aw ye fantan wi wa bia fantan aw mun bia ka wa bia ne afi woni wa bia ni be fe ga wa bia ere wa bia kan ni mane ado ila wa bia ko la ni selente kanake fo fe ne ka kigu figa ke na volotigi di ibe do soro yere ni mana be do ila ni mate nyon esra la wa be ala bato abatu chula ni sare be arjina kono mais sans pere wa bia awa ulaje afan fam be wajulu la ay skoro ni fam fle wajulu la u ere u ke chula zero ha eskoro ya yere la do le bitu tagana dro ka kuga misri almami eskoro ya la kwa u bebe tini wa ute ala ta fore wajuru modeli mi kade o misri tige fodi ka fo kwa mo mi uge misri almami wajuru modeli mi ka fodi ka fo kwa tellement ne be nunu dongwa wa demseni santan shegi samwa no kera wagabiya ni wagabiya dunu la ofene ke na figdi wakati be wula da felanuna yoro mate ma e bo watelite ma fo comme sénégalais on na 600 sino sans pere wagabiya tla be ngi tayre fini galala egas la mère bo mbige fini galala parce que muso misere wali muso o haram yalendo ibo misere o haram yalendo atla wakati be ibu sigilen soro tayre so dala o jeni barga bani do fenam na ko way ko no kale ga kasor tietere ibe mina ita doni fenyi ni folo ni fen soro ga kai ni be fenyi ni be na folo ni ne na folo soro ni wo ga kanu bile be do ala mais ni bolo koloy ko fenti bolo kana kede ni ya ken kallali ko rebe tlas sagami faga kwa I muso babini shugula do ma faga kwa abeni alache I muso abeni ala ni grache wa ali parce que ne ba don ibo jatem ne de ibe muso burumisila hali mali funteni 80 degrés la sans perin a che wa bia fenta bolu pe burumisini de soro la 80 degrés don fini bela jele burumisini kele 80 degrés funteni be ha ayaw jogonye ay dara ugangan jogonye wa ayaw jogonye naga kuma digira la ayata ni alay naga kuma digira naga chien kuma tede naga chien digira la awata ni alayti na diarawi odo na ma diawi odo c'est pas mon problème chitene nyesra la mais après tout ça y a rien matena diaga fouy papa bien être là c'est comme ça nene ngalle sa fo na ba mina na tamne c'est votre problème là-bas ba ba ngani yadine mene ko ni ba fo ara maddi ni wogabiya kadi ni queen ki be fera ka fie ne re wogabiya no mo do mo law ne be so wane wogabiya ma fie tede sans pere parce que a fie tede pour ga fie fo iga million chama walma milliard so mais infantanama était doré sans pere taire machine kelentigi muise wogabiala ha fado me so gena la sans pere muso ga chekurlen sa do mo chekurlen daga gela 600 ha wogabia fantan sans pere avec kaluna nga so te ga na la beni kuraneche ma famia ni su diara dum na beni ala ni graje she wa halo share o tesande ta soro dole na no ka buwa dugula kwa o sheni me ka te odu
wa san pere wagabiya fantan a bɛ sɛ pièce bɛ compter a muso nɔfɛ kala ali kuranɛ la depuis sɛ bɛ faga yɔrɔ min na a b'a pièce bɛ compter hali sɛ gɛnɛ kala san pere n'a t'a compter saganda do parce que ne b'u dɔn de hali sɛ gɛnɛ kala san pere n'a la hali ni gɛnɛ kala tunna fa b'a fɔ ko disi dun kaya beri alaje akiri do wagabi ala kasoro fendi bolo Allahu akbar fentigi de be ke wagabi fantanta ke wagabi o bo nege ni nu ya nege ni do na wagabi ala kasoro fendi bolo sa pere jolo no woro ne be dandi fentigi de be ke wagabi fantanta ka de cha to ga dondon na ga do wagabi ala sa pere perna ku fayabla ay fembe ga to kata kala nun ke do yi ka fenga ubenna so nun fena fa blagi ke ko jika o mage bena wa fentigi de be ke wagabi ay fantant sa ga wagabi domene lixidi lix kala li kuran la lixido fantante kay fendo lixidi dum doni fenti bolo ni donala ibe daindi I sari donala gitorom na ibe daindi wa ibe ala de deli akainta akai maubla sno da wari ko be dem san no sigilon so sa o dimina no ro baga nen ngwa me maubla akainta ngwa kain no maubla ko islamia bala kaneni sigatalla o ko so shofelen de do ko islamia kira bala kaneni ala bala kaneni sigatalla kira bala kaneni ala bala kaneni e ma bangi ka soro ala be kaneni e fa ma bangi ka soro kira bala kaneni sigatalla kira neni dam na bidia ayi wa sebelen do kitabu de kono sigatalla kitabu mo mo ya seba o done tewa jonu nana kana galo do anga hadisa wala ni hadisa tigo aw yuru ba rapporter aba rapporter hadisa mun kono aw de koko ni qur'ane boray ko hadisa de be aw de afo sigatalla o côté o hadisa so yu mun bi aw donc qur'ane ani adi ese kira kile la hadisa kumbe kira kilela sallallahu alaihi wasallam parce que beba fo do bunu si wo kira ka sampere mai ne mai e fa mai ne fa o shi mai be fen de kala adisa kumbe ya islamo be duguma ne akme wa kuntindi kira kilela adisa kumbe ya na kumbe ya wasa ko wi na kunte wa no parce que ne ba qur'ane dron de gbe qur'ane dron mais si ça nous na nu tani sebe mo o ka kumbe interge go kumbe ne ini ala ni kirachi yayi e ado chudi ga kumbe e ado chudi go akumbe ko hadisa kumbe mu yo yire la ga kumbe wo dalu edme dalu jume bo yire la akunte voilà o de tien o de legese ma fuye aidara deuna boka kuma jago ala kwa tellement que hasidia ni nyengo ne re dande te nyengo ya fe ne te jugo ya fe kwa hasidia ani nyengo ya ne ta fe no do e bukhari muslimu bola aita do akono kira nenne do oro jumena aw yuru de ya seba kono aw wuli katako o nenne de kadabla afem bi ka kitabu kono san joli bi san keme joli bi kira nenne nabi ne do ala bala kan nenne bi de te uten fo ngene ka fo ka bu kitabu kono ku kira nenne ka fembe ka bu kitabu kono mais ala ga demen gali bi ala kan sutra ala kan sutra ala kan ni manadam malaga bekishi wagabe be tabulu mun ala bekisham tabulu model mun fleni ma wagabe yare de mais tabulu mbubulo rezo insan fa ala bekisham ben ala bekisham mayne abeni ala chamay
ni fenti bolo kana do ala de ni fenti bolo ngoni bo fiena ni fenti bolo na soro na kuma ni galo ni chero ti meri ala wa quartier la wa biya membe wa biya jeni ni membe ko jeni katara do wa biya la ko wa ko yele madu na ko la yele mate do ala awo yele mate do ala yele mate wa e ga ko be jiginde fenti bolo kana do wa biya la sans pere be jiginde ete yele fo ga dinya wuli na folo tigi de be do wa biya la ka ko nyesoro mais fantani wa biya o be ga mo jugu de nyango hashidi wa o tele fo ga dinya wuli ima famu wa ibe jeno jeni ko wabia ko nun kada es ko jeni do kana de duzuntandu abe muso yindela o be solide kata misiri la wara wabia o fla unu ko ba ha ntega falen don na ntega falen ni me misiri la dongodo safo te fako fayri te fako seri fene te fako lansara te fako fitri te fako safo te fako wa be misiri na ane den la dam ni bay abe mike uli mo to shila akaye misiri na awa no nana sa menga mara mun dinima iba jeni barga bane chama a misiri la tagala dore tere wata muso yindila pour que wabia do dana da wa de muso dama ami nyondo o de muso di o fere mu ye fola wabia we o te bitaw ye de bitaw ta sampere ni ma baraka kati bulate di de fola wabia woni o lu chama nere wabia warti chama do yu de muso ta kadi fantama katla oliga ga wabia kadi katla ka jagun duma ne wo wartu o wabia do folo wabia mo te bitaw ye de bita nati kun sampere na bedi nati ku ga batomo teddi uga awa teddi uga foi teddi ndoro ba kumulula ki dende ga disigi o ga biya chakorba no fe wa be jenu pour ga jatebne ko kasabe wa biya mina misiri kono wal ma demso nyana ma be wa biya mina so misiri kono wa biya chakorba ibe jeni munu ga furgani du ni misiri bina jo ube jo boanya folo ende bu mba kono di ube jo boanya fe folo nuba do wabi a chorba na demuso nyana ma be fi buga furgani ga na sampere buye salam alaikum sampere haji salam alaikum ubina sa o wabi a chorba ubuga fem beke hallo ko kabda qur'ane do tagono kala ubu boli ga to takana doba fem be ga tabino bo beda ubu tola ko qur'ane kala ka wuli ga jogo flasele do retere sampere bi demuso de no fe igi ga dana da khandron abaga dana de ni confiance o jeni mbariga bane o fone be bisir ami nyondo ami o bi wa biya we cha o go follow wa biya nga chorba oni fa me bi sans pere am bete gangsay aw wa biya chorba fa am be gangsay ya no atenya soroblen we salam alaikum